Aw ni yakuma bi an bɛna den dumunini dɔ dilan ni avoine ye ni den bɛ se k'a dun ka b'a kalo 6 ka taa fo san 2 bɔɲango la. Ba minnu denw bɛ muruti dumuni ma a ye kurun ta k'aw sigi an n'an bɛ kun. Komi n y'a fɔ cogoya min na ni ye avoine de talen an fɛ Mali la ni maa dɔw ko Quaker. Ale ka di denmisɛnw da kosɛbɛ wa i bɛ se k'a kɔgɔlama dilan cogoya min na i bɛ se k'a sugoroma dilan ten cogoya in na. I n'a fɔ bi an bɛna dilan a sugoroma do dɔɔni sabula tamaro kɛlen do a la. Ni min tatɔ filɛ ni an fɛ ni amandusi kulobilen tigɛni do. N'a sɔrɔla k'i bɛna dilan ka di den ma den min si bɛ kalo 6 la ka taa se kalo 10 bɔɲango ma i b'a daji dɔɔni i n'a fɔ ne y'a daji tan cogoya in na i b'a fara wuli ka bɔ a sanfɛla la. Maa caman b'a fɔ k'o ka ɲi kosɛbɛ sabula fara min b'ale la k'a bɛ den wolonugu sɛngɛ dɔɔni. Nga ni den sera san 1 bɔɲango ma ka taa fo san 2 yanfan na a b'a dɔn o kɔni kɔrɔbayara dɔɔni. Baasi den kelen t'a la hali n'i m'a fara wuli ka bɔ a la. Nga n'a y'i ja i bɛ se k'a fara wuli ka bɔ a la fana. Nga minnu denw bɛ san 1 magɛ na hali n'a sɔrɔla aw ma fara in wuli ka bɔ a la. I n'a fɔ kuma dɔw la ne bɛ fara wuli ka bɔ a la i n'a fɔ kuma dɔw la ne b'a kɛ ten dɔ k'a sɔrɔ m'a fara walaka ka bɔ a sanfɛla la. Maa minnu bɛ kɔkan jamanaw na amandusi dɔw bɛ yen nɔ olu sotelen do k'a yiran dɔɔni ni kɔgɔ ye. Ayi i t'o k'a la dɛ. Amandi gɛrɛgɛrɛ bɛ yen nɔ a ma sote ni foyi ye i n'a fɔ ne ta in filɛ nin cogoya min na. Tɔ ninnu filɛ nin n'i y'olu daji dɔrɔn i b'a ye a kɔnɔna jɛlen tɛ a kɔnɔna bilelen de do. O tɛ di den ma dɛ an yɛrɛ de b'o dun. A den da ye foyi ma kɛ min na a ma sote ni fɛn ye fɛn ma sote ka fara a kan. O de ka ɲi nɔ denmisɛnw na kosɛbɛ. Ne ni maanaw a y'a fɔ commentaire la n'a sɔrɔla video jan de ka d'aw ye walima n k'a surunya ka tɛmɛ nin kan. Sabula ne bɛ video janya sisan dɔɔni waasa maa minnu ma kalan k'u tɛ se ka question poser u ka se ka fɛn caman faamuya. Sabula ne b'a dɔn ne ka mɔgɔ ka ca yɛrɛ de mɔgɔ minnu bɛ ne lajɛ i b'a sɔrɔ u tɛ se sɛbɛnni na. Komi an ɲɛ b'a la cogoya min na amandusi fara bɛɛ bɔra a sanfɛla la nin ye tamaro den 3 bɔɲango de talen an fɛ tantɔ. An bɛna ale fana fara bɔ a sanfɛla la. Ale kɔni k'a daminɛ den kalo 6 ka taa fo san 1 na i kan k'a fara wuli ka bɔ a la dɛ sabula ale fara jalen yɛrɛ de do. A yɛlɛma ma nɔgɔn dɔɔni den nugunin na. N delila ka n nimana dɔ ka ɲininkali ye a ko k'a den tɛ sɔn dumuni na kosɛbɛ. N'a sɔrɔla k'i den tɛ sɔn dumuni na i bɛ se ka tamaro den kelen ta i b'a daji. I mana n'a daji sisan i b'a dɔn a ji bɛ timiya walima i b'a nɔɔni k'a ji bɔ. I mana n'a ji bɔ i b'i jija den ka se k'a min. N'a sera k'a min a b'a to a nugu bɛ dayɛlɛ kosɛbɛ a bɛ sɔn dumuni na. Tamaro baara ɲɛnen an bɛ ji litiri kilancɛ k'an ka da kɔnɔna na. An tɛ tasuma wuli a kɔrɔ dɛ wa an t'a to yen nɔ fɔlɔ k'a ka wuli fɔlɔ de. An bɛ sɔrɔ ka na avoine n'o ye Quaker ye. An bɛ n'ale te min verre ɲɛ 1 ni tila de k'a la. A bɛ komi i n'a fɔ ne y'a suma palani min na 125 ml de do. An tɛgɛw kolen jɛlen pasi an bɛ tamaro in ta k'o k'a la. N'a sɔrɔla k'i den bɛ 6 mois ka taa 10 mois yan fan fɛ kalo 6 ka se kalo 10 bɔɲango ma i bɛ se ka amandusi in fara kan dɛ. O kɔfɛ n'i tilala waati min na i b'a nɔɔni walima i b'a bɔ tɛmɛwo fɛ walima i b'a si mixeur la waasa a ka nuguya. Sabula o b'a sɔrɔ ɲin t'ale da a ɲimini ma nɔgɔ a ma dɔɔni. Nga anw minnu taw kɔrɔbayara dɔɔni k'u bɛ san 1 bɔɲango bɔ an bɛ se k'a sin tan cogoya in na walima n'o ma nɔgɔ i ma kosɛbɛ i b'a sin dɔɔni mixeur kɔnɔna na ka sɔrɔ ka n'a fara ka tan cogoya in na. Baara ɲɛnabɔra an ka amandusi bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ da kɔnɔna na. An bɛ sɔrɔ ka na sa ka n'an ka tamaro nɔɔni a la kosɛbɛ. Tamaro in de b'a to a bɛ timiya kosɛbɛ an bolo. Nga hali n'a sɔrɔla k'i ka den ka kekun dɔɔni k'i y'a dege sukaro la n'a mɔna k'a ban i bɛ se ka sukaro fitinin fara a kan nga ne tɛ sukaro k'a la dɛ sabula tamaro sukaro wulilen do a la ka ban. An bɛ tamaro nɔɔni a la ka ɲɛ kosɛbɛ. Miniti 15 bɔɲango an b'a to yen a ka tobi. A bɛ tobi k'a ɲɛ i yɛrɛ b'a ye a bɛ commencer k'a fɔ k'a bɛ dun ɲɔgɔn na. N'a commencera k'a bɛ ka dun dɔrɔn o kɔrɔ ko k'a sera. O waati an b'a jigin ka bɔ ta kan k'a sumaya. Sabula n'ale sumayara fana kosɛbɛ dɔrɔn a bɛ bari ɲɔgɔn na a tɔ bɛ dun ka taa fɛ.
Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a ye duni dabɔ sa de an b'a jigi sisan k'a sumaya n'a sumayana waati min na an bɛ sɔrɔ k'a da an ka denmisɛnw ma. Nin min dilannen filɛ nin ye nin ka di maakɔrɔbaw da kosɛbɛ. Régime kunkurunin bɛ maa minnu kɔnɔ a ka ɲi an ma kosɛbɛ sabula avoine ye fɛn dɔ ye a b'a to mɔgɔ nugu bɛ siri dɔɔni wa min yɛrɛ kɛlen don a la fana n'o ye tamaro ye. Tamaro b'a to fanga bɛ di maa ma i bɛ ɲinɛ kɔngɔ kɔ dɔɔni. Komi n y'a fɔ cogoya min na ni ɲi kɛra den da a bɛ se k'a min tan cogoya in na nka ni den fitinin don i b'a mixe walima i b'a bɔ tɛmɛ wo fɛ walasa a ka na kɛ ɲagama ye. Nin min dilannen filɛ nin ye ne fɛ nin ye san kelen bɔɲɔgɔnko ta ye wa ne tɛ n yɛrɛ bila cuillère ko la bilen ne b'a d'a ma ni galama ye. Ni video in diyara aw ye aw ka na ɲinɛ k'a bila ka taa aw fɛnmaw kun walasa n ka lakodɔn YouTube kɔnɔna fana kan kosɛbɛ ne ni maanaw.